maliko kan an ka foli be an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen bi juma do ye juin kalo tile 24 san 2022 an balima aw bisimila an balaktu ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru m'an bolo ka da kulo kan o de ye CEDEAO ale ka ci lasela ni o ye Jonathan Goodluck ye o sela Mali kɔnɔ kunu alamisa don juin kalo tile 23 k'aw ladɔnna k'a fɔ Jonathan Goodluck ale kɔni ka nali Mali kɔnɔ ko o kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ walasa hali bi cɛmancɛ fanga ɲɛmaw u ni ale u bɛ se ka sigi ka kuma kalafiliw olu waati kan k'aw ladɔnna k'a fɔ Mali transition ɲɛmaw olu kɔni ye transition kɔni dɔgɔda k'o bila kalo 24 na ni o kɔni ma bɛn CEDEAO kɔni ɲɛmaw ma o hukumu kɔnɔna la Jonathan Goodluck hali bi ale kɔni ka tan ka segiw kɔni bɛ yen nɔ walasa cogoya min na ali Mali transition ɲɛmaw u bɛ se ka kuma ni dɔ bɛ se ka bɔ ni waati kofalen kɔni na k'aw ladɔnna k'a fɔ ko juillet kalo bɛ nalen o tile 3 CEDEAO ɲɛmaw olu kɔni kan ka na u ka ɲɔgɔnye dɔ la ni an ko ma ko sommet ko o ɲɔgɔnye kɔni bɛna tali kɛ hakilina miiriw la minnu kɔni bɛ se k'a to sanction o bɛ se ka ta ka bɔ Mali kɔnɔ ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko u ka hakilina kɔni caman fɛnɛ bɛna ta Burkina ale ni Lagine olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka caman fanga olu kuntagala kow kan an bɛ waati min na i ko sisan kuma jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ transition ɲɛmaw olu ni Jonathan Goodluck u ka ɲɔgɔnyew kuma la nga kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da o kulo kan jateminɛlikɛla dɔw ka fɔla olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Jonathan Goodluck ale kɔni kana Mali kɔnɔ ni waati in na san nɔ ko o ye kibaruya duman ye ko sabula ko CEDEAO ka ɲɔgɔnyew bɛna kɛ 3 juillet la ko o kɔni bɛ se ka a to fɛnɛ ni sanction olu bɛ wuli ka bɔ Mali kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Bankas ale fasoden jɛkulu olu kun kɛlen bɛ ka banbagaci wale minnu daminɛ kabini tarata don ko olu ye o wuli ka bɔ yen kibaru min sera ma olu y'a yɛrɛ k'a fɔ Bankas ale ni a dugulaminiw olu fasoden jɛkulu olu ye banbagaci wale dɔw daminɛ juin kalo tile 21 k'a sababuya kɛ bingalikɛ wale minnu tara ka ɲɛsin jalasagukaw ma ale ni janweli ale ni dege sagu mɔgɔw ma ni o sababuya la duguden 100 ale ni 32 olu bɔnɛla u ni na ni fasoden jɛkulu ninnu kɔni kun ka fɔla olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛna ni banbagaci wale ninnu daminɛ walasa cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔ u bɛ se ka olu ka lakana ko o ta ba la ninnu kɔni kun ye u ka banbagaci wale ninnu kɔni daminɛ k'a fɔ ko bankuma yɛrɛ kɔni ta a la nka Bankas préfet ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko hakilina falen caman tɛmɛla u ni jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko o sababuya la u kɔni bɛna ni banbagaci wale ninnu ka olu jɔ kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Bafulabe dugudenw olu ye baganzon dɔw minɛ yen nɔ kibara min sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la ko baganzon dɔw kɔni de tun bɛ yen nɔ ko ninnu kɔni kun ka baara de ye sufɛlaw fɛ ni ka taa mɔgɔw ka baganw foni ni ka taga ni o ye olu kɔni y'o to u ka o baara lankolon ninnu kɔni de la don la dugudenw olu kɔni ye u tɛgɛ da u kan o kɛlen tuma min na olu kɔni ye gendarmerie mɔgɔw wele olu kana nin zone ninnu kɔni minɛ ka taa ni o ye ɔ lɔdɔnna k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu kɔni ko biguma ninnu kɔni bila u ka bagan suɲɛ na ko a bɛ san caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔ u kɔni bɛ gendarmerie mɔgɔw ka bolo kan olu mana tila o la olu kɔni bɛ u ka koɲa di kiribulon tigilamɔgɔw ma u ni ɲangili min ka kan o ka da u kan kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye araba don juin kalo tile 22 cɛ marifatigi dɔw olu kɔni ye camion 2 ko olu kɔni minɛ Menaka sira la kibaru min sera ma olu kɔni de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko camion 2 ko ni camion 2 ninnu kɔni ko u kɔni kun falen don feerefɛnw kɔni caman na ko ninnu kɔni kun bɔtɔla don an sɔngo ni ka u kun da Menaka kan ko ga cɛ marifatigi dɔw kɔni de filɛ ni ka ni camion ninnu kɔni kunna bɛn sira la a kɔnɔmɔgɔw ka olu bolofɛn nafamaw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la ni ka tila ka a kɔnɔmɔgɔw ka olu yɛrɛ kɔni lafili sira kɛrɛnkɛrɛn fɛ ka sɔrɔ ka taa ni camion ninnu kɔni ye an bɛ waati min na i ko sisan maa minnu kɔni ye nin baara in kɛ a ma se ka dɔ maa kelen minnu kɔni kun don nka kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan k'aw ladɔnnaya fɛnɛ k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni u taara ni camion in kɔni ni mɔgɔw bolofɛn ko nka mɔgɔ kɔni ni ma to a ko da fɛ an balimaw ni kibara ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn